Awni yangma bimina gomanji minke akain koyomso la chukoya mina akain jibato fanna tento au bismillah. Wasa ka gomanji ke amago be jo sukaro la komi nya fo chukoya mina abe sanja mambo sukaro ka ino bun adamadin farima kosebe amago be jo bone rouge fana ma nono ji sala sala ni tanto nasro la oti bulu ko nono kene bi bulu ba shitalanga o ka fusa ko la kosebe. Kefen labante dore an yɛrɛ ka tentulu kɔ tentulu ngone an b'o kɛ ka bɛn an yɛrɛ sago ma an ka sukaro in ale be komi n'a fɔ temi vɛri ɲɛ kelen ni tila o kan ka farikolo bɛɛ labɔ ani fana nɔnɔ min kɛtɔ filɛ nin ala an fɛ a be komi n'a fɔ temi vɛri ɲɛ kelen ani tila olu bɛɛ ye kelen ye o kɔfɛ sisan an be sɔrɔ kana tentulu k'a la guinéen be yan wa ivoirien be yan wa aw bɛɛ folen do nga a ye tentulu caman bila ka taa Mali la dɛ. N'a sɔrɔ la i bɛ tentulu jamana kan i b'i ka tentulu caya ka tɛmɛ nin kan nka ne tɛ se ka kulonkɛ k'ale la nin waati in na an ka kɛ fɛnw bɛ tasani min kɔnɔ an bɛ ji dɔ kalaya bagi bagi k'a sigi o la nin ye yeleli de dabɔlen ye ɲɔgɔn na sa dɛ an bɛ n'a yele ɲɔgɔn na de fo a ka ɲɔgɔn minɛ ne nin maanaam ni min dilantɔ filɛ nin an fɛ nin bɛ mɔgɔ fari minɛ k'a nuguya k'a manamana ka tila k'a kɛ i n'a fɔ i ye nɔnɔ de bɔ i farikolo kan. Kɔmɔ yɛrɛ ma ɲinɛ fana nɔnɔ kɛlen do a la dɛ a b'i fari a b'a saniya kojugu i n'a fɔ filaw yɛrɛ tigi de i b'a dɔn olu kɔni olu b'u ko ni nɔnɔ de ye dɛ filaw fana foli do yan nɔ ni gomanji min dilantɔla filɛ nin an fɛ i kan ka tan ta a la kosɛbɛ yɛrɛ de n'a sɔrɔ la i b'a nafa kɔ ani fana a k'a dɔn k'a fɔ yani i k'a k'i farikolo la i b'i ko k'i jɛ pasi fɔlɔ i man'i ko k'i jɛ wagati min na i bɛ gomanji o sukuru fana i bɛ gomanji dɔ ta hali n'a ma kɛ sukuru ye i bɛ gomanji dɔ ta i b'a kɛ i fari la i n'a fɔ ni gomanji in feereta bɛ ne bolo ale ye sukaro ye i n'a fɔ ɲaraɲara b'a la i bɛ fɛn dɔ ta k'a k'i fari la ɲaraɲara bɛ fɛn min na fɛn min b'a to i fari bɛ dayɛlɛ fɔlɔ yani i k'a fɔ k'i bɛ nin mélange nugumanin k'a la i b'i farikolo de dayɛlɛ fɔlɔ o la i bɛ se ka gomanji o sukuru dɔ kɛ kɛrɛfɛla la i n'a fɔ ne ye video caman kɛ o la ka ban ani fana an bɛ donni min na i komi bi gomanji o sukuru n'o ye sukaro kɛlen ye gomanji ye a feereta bɛ n bolo Mali kɔnɔna na dɔrɔmɛ 1000. Mɔgɔ minnu ye ne ka gomanji o sukuru san ni fila combinenen ye ɲɔgɔn na kabako de do ne ni maana minnu tɛna ne ka gomanji o sukuru sɔrɔ k'a sɔrɔ man di olu fɛ a bɛ se ka sukaro ta ka tuluba k'a la huile d'olive walima n'a y'a ja a mana kɛ tulu fasugu fɛn o fɛn ye a b'o jɔsi aw fari la fɔlɔ i n'a fɔ ni kɛlen do k'a kɛ jala cogoya min na walima a bɛ don ne ka compte kɔnɔna na a kan ka gomanji o sukuru dɔ video sɔrɔ a b'a kɛ ten cogo la o kɔfɛ a bɛ ji bɔ aw fari kan i n'a fɔ aw ɲɛ b'a la jala cogoya min na o tɛmɛnen kɔfɛ de sa ji jalen ka bɔ aw fari la a bɛ sɔrɔ ka na nin ta sa k'a k'aw fari sanfɛla la ne ni maanaam nin de y'a kabakoma yɔrɔ tɔ ye farikolo kora k'a jɛ ka tila tuguni k'a tereke ni gomanji dɔ ye o tɛmɛnen kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka na nin mun a sanfɛla la ne ni maanaam k'a to e yɛrɛ bɛ k'a mun f'a bɛ tiɲɛna i fari la i kan ka to i fari la miniti 15 bɔɲango a terekelen ɲuman i fari la a munnen ɲuman sagɛ sabula a bɛ komi i n'a fɔ tulu de ne ni maanaam a b'i fari minɛ k'a nuguya ka tila tuguni k'a saniya i ka cogoya la e yɛrɛ b'a fɔ ko i t'i jɔ wa ne ka nin kɛ don o don ayi ni don spécialiw tɛ an tɛ nin kɛ dɛ fo don spécialiw de an bɛ nin kɛ n'i taara nin kɛ don o don a fɔ e na kɛ fari ye koyi sabula i yelen mana sigi maaw ɲɛkisɛ kan a fɔ dibi tɛna don a ɲɛkɔrɔla la ale bɛ kɛ spécialiw de la a munnen bannen i fari la i b'i sigi n'a ye miniti 15 bɔɲango an tɛ peresa ma sabula an yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko résultat ka ɲi kosɛbɛ o kɛlen kɔ min kɛ an bɛ sɔrɔ k'an kanga k'an kɛ bugabuga ni safinɛ ye an yɛrɛ ka safinɛ mandi min b'an bolo an ka ɲɛgɛn kɔnɔnaw na komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na nin ye baara de ɲɛnen ye tan dɔ a b'i minɛ k'i nugu k'i ɲɛ kosɛbɛ n bɛ yɔrɔnin dɔ fɔ ka fara a kan a k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ ɲɛgɛn kɔnɔna kɔni nɔgɔ dɛ sabula tulu min kɛlen don a la o kɔni bɛ nɔgɔli kɛ kosɛbɛ n'o ye tendulu ye nka i bɛ résultat ɲuman sɔrɔ wa n b'a dɔn fana k'i bɛ segin a kan ko kura kun k'an si jɔ ka don wɛrɛ ma kɔnɔ.